Sherifula filɛbagaw an b'a fo ka walima dɔn kari o kari ni surafana to mana dun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taa ka segin tɛ kuma min na an b'a ma ko débat sans langue de bois alhamdulilayi rabi alamin bi an bɛ ala tano sabula an bɔra ramadan na donc fa nana seli kɛ an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kuma ka gɛlɛn donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen ma Sherifula TV sanfɛ n'o bɔra yen bi an bɛ ala tano sabula an ye maa naani wele o bɛna kuma mun kan bi y'a a san wɔɔrɔ ye 2015 accord d'Alger bolonɔ kɛra la bɛɛ kun sigilen kun bɛ ko yɛlɛmaniw bɛna kɛ bon san bi y'a san wɔɔrɔ ye ɲininkali bɛ kɛ sisan kun jumɛn la a tɛ sera ka taa a tɛ ɲɛ sɔrɔ la donc bi an ye weleda bila joona Cheikh Umar Sumano baromètre coordinateur don an b'a fo ka walima dɔn maa filanan o ye Ibrahima Kebe Faral ale b'an bolo kɔrɔ yan an b'ale fana fo ka walima dɔn maa sabanan o ye Mulai Abdala Aidara plateforme ale fana b'an bolo kɔrɔ yan an b'a fo ka walima dɔn maa naaninan o ye professeur Mamadu Sisoko ye bɛɛ kɔni b'ale dɔn constitutionnaliste don donc yan'o cɛ sisan Cheikh Umar Sumano folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele i ni su mais ni minnu bɛ babu kɛ bi n b'u bɛɛ fo mais an filɛbagaw bɛɛ fo an bɔra sunkalo barikama la an ye seli kɛ mais profiter ka sanbɛ kɛ Sherifula filɛbaga bɛ ala k'an ka sanw caya ala k'an ka jamana in sumaya ala ka bɛn lana ala ka futinɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ k'an bɛɛ don dan kelen fɛ an bɛɛ bɔ dan kelen fɛ kɔni ne ka dugawu ye et que ala k'an wuli hɛrɛ la. Ibrahima Kebe folikan jumɛn de b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Dara k'i yɛrɛ fɔ i Tarakɔrɛ ka min ye Sherifula tele baarakɛlaw bɛɛ ani ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ fɔ ka fɔ ala m'an ka jamana ala m'an ni kisira minnu bɛ tamanin taga la ala ka segin n'u ɲuman ye ala ka o ɲɔgɔn san caman yira an na. Monsieur Mulai Abdala Aidara donc folikan jumɛn de b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bon n bɛ Sherifula téléspectateurs bɛɛ fo ala ka san wɛrɛ yira an na o bɛɛ ka yafa n ma. D'accord professeur Mamadu Sisoko bɛɛ kɔni bɛ kɔni dɔn donc folikan jumɛn b'o ka se Sherifula filɛbagaw ma. N b'a daminɛ an ka jamana ma fɔlɔ n'i y'a mɛn Sherifula a bɛ jamana de kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ala ka jamana lafiya ala ka kɛnɛya d'an ma ala ka jamanadenw kanbɛn u ka don wo kelen fɛ u ka bɔ wo kelen fɛ n'o bɔra yen Sherifula filɛ baara min na ala k'u dɛmɛ a baara la parce que nin bɛɛ bɛ taalen ne ka dugawu in de sira fɛ maa ye i jɔ ko jamana jɔ kuma i bɛ na maliyɛnw na sigi ka kuma u ka bɛn ou bien u ka maa wɛrɛw la faamuya o tigi tɛ se ka sara o an bɛ Sherifu Madani fo an b'a ka baarakɛlaw fo an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma voilà. Merci beaucoup i ni ce donc Cheikh Umar Sumano comme an y'a yira k'a fɔ 2015 donc fo kana se bi ma i y'a san wɛrɛ donc bɛɛ da ma ko accord d'Alger kuma sariya ba bolonɔ kɛra ɲininkali bɛ kɛ nin y'a san wɛrɛ kun jumɛn de la a tɛ sera ka sira sɔrɔ yan'o cɛ wala. Voilà donc n bɛ fo i ka ɲininkali la alors n y'a san wɔɔrɔ effectivement a kɛra le 15 kunun bon a parachevera le 15 juin nin ye san wɔɔrɔ ye ɲininkali tɛ se ka kɛ mun de kɛra accord in kɔnɔna la an b'a jateminɛ kuma caman fɔra mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ ko accord in ye duguci kuma ye a bɛ kɛ tan o ye mɔgɔw ka vision ye mais moi je pense que mun kan ka kɛ ne kɔni personnellement ne y'a ɲini ka faamuya fasoden ɲuman ka bɔ sabu la k'a lajɛ mun de b'a kɔnɔ a bɛ se ka mun de kɛ n'i y'a jateminɛ fɔlɔ accord in signera mun de kama fɔlɔ o y'a sɔrɔ Mali futinɛ de b'an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement ni groupe armé tun bɛ ɲɔgɔn na donc a signera premier objectif tun ye mun ye o tun ye ka cessez-le-feu de kɛ ka fagali an k'o dabila ka muguci dabila o nana kɛ maintenant bolosɛbɛn nana kɛ Algérie fɛn caman fɔra mɔgɔw ko a tɛ se ka kɛ n'a kɛra jamana bɛ wuli jamana bɛ ci mais kunun dɔrɔn n'i y'a jateminɛ k'a fɔ bi reportage minnu kɛra Mali télévision so la n'o RTM ye acquis minnu bɔra nin da maga den 3 4 ɲɔgɔnna si la pour que k'a faamuya ko accord kelen ye acquis kɛra a ma kɛ kojugu dɔrɔn ye o acquis fɔlɔfɔlɔ ye mun ye fɔlɔ autorité intérimaire u bilala en place o ye kelen
acquis filanan ye mun ye accord signé na réunion ba dɔ kɛra an ka faransi jamana na Paris 2000 milliards on a chez les mobilisera 2000 milliards de mobilisera ou d'annoncer pour pouvoir financer le développement. Ça c'est important. Et là où elle est mon cœur la bi, c'était à chez Fourouma dans mon c'est comme information mon c'est public à au mon cœur il en drone 61 milliards on a chez milliards bio clé gouvernement au la route pour que accord mise en œuvre en tout cas activité pour le plan économique local. Mais on aura que projet financier an ka service Mali service dɔ bɛ se k'o sɛbɛntiya olu yɛrɛ kumana Mali teri la kunungo n'o ye AGTR bɛ se k'a fɔ projet 16 ŋɔna si de financé n'o projet d'infrastructure ye o kɛra donc o bɔ a la an y'a mɛn bi Mali décentralisation parce que problème bɛ mun ye o ye faamuyabaliya de k'a fɔ ko ni accord in kɛra a bɛna fɔ jamana tilala mais mɔgɔ bɛ ɲinɛ mun kɔ Mali décentralisation processus bien texte bien donc accord in signé y'a to bi texte fɛn bɛɛ décentralisation a bɛɛ revira ko review kɛra mun na n'o kɛra k'a fɔ bi an bɛna taa vers la régionalisation mais n bɛ mun fɔ ka dɔw kan régionalisation tɛ jamana ci ye jamana wuli tɛ jamana tila tɛ parce que au régionalisation je parle sous le contrôle du professeur constitutionnaliste régionalisation bɛ jamana sigi n'a kan n bɛ dugu saba fɔ nansara dugu saba fɔ n'an ye Italie ta n'an ye Espagne ta olu la régionalisation bɛ les régions sont très poussées mais on ma jamana tila yen donc Mali la an k'an hakili sigi jamana tila tɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen mɔgɔw ko transfert de ressources mun bɛ kɛ o bɛ yen wali n'o tɛ et puis o tɛna di région du nord dɔrɔn ma o bɛ di Mali décentralisation bɛɛ ma an y'a jateminɛ k'a fɔ yɛrɛ hali o loi mun nana ko la opérationnalisation des régions qui ont été créées dɔw soutenena parce que u ko ma k'olu ka yɔrɔ kan ka kɛ soit cerclé ou bien région donc ça veut dire que o problème kan ka régler mais accord ça veut dire que accord a bien fait de penser que ka région kuraw créer ma dɔn y'a faamuya donc n bɛ tila ni mun ye k'a fɔ fɛnɛ mun bɛ yen nɔ armée reconstituée parce que o kuma fɛnɛ ye mɔgɔw ko maa dɔ k'a fɔ ko jamana minɛra ka di norme o tɛ accord in ye mun ye an k'a fɔ tubabukan na l'accord pour la paix et la réconciliation mais ce n'est pas l'accord de la paix donc n'i bɛ o traduction kɛ k'a fɔ ko paix ye mun ye c'est à dire c'est un processus an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de n'an taara an bɛ se mais k'a fɔ sisan ko bɛn bɛ na ou bien sisan paix bɛ na n'i y'o kɛ n'o kɛra o de ka d'an ye mais n'a ma kɛ fɛnɛ processus kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ d'accord voilà donc o ye ne ka hakilinata ye d'accord Ibrahima Kebe an bɛ segin ka na e fan fɛ ayiwa Dawuda ɲani n bɛ don o la ka perepere latigɛ n'i y'a ye an sera ni accord ko in ma o bɛ min wele ko accord d'Alger c'est parce que dɔw de mugu ni kisɛ ta ka Mali attaquer par procuration u ye mɔgɔw faga cogo cɛjugu bɛɛ la u ye mɔgɔw sen tigɛ ka mɔgɔw bolo tigɛ o kɛra sababu ye maliyɛn 100,000 yirika de bɔra an ka jamana kɔnɔ u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ la dans les camps de réfugiés hali sisan an bɛ don min na ko bi mɔgɔw tɛ ka se ka taa dɔgɔ jɔ yɔrɔ caman na mɔgɔw tɛ ka se ka taa kalan kɛ a ka ca ni san 5 san 6 ye olu n'u gɛlɛya ɲɔgɔn ko caman donc mɔgɔ caman binna an ka sɔrɔsi kunda mɔgɔ caman binna maliyɛnw kunda minnu tɛ sɔrɔsi ye mais n'u ye mugu ni kisɛ ta ka Mali défend donc yanni an ka don kuma la an bɛ taa se Black 4 olu ma bi 16 mai fana ye ka taa se Black 4 président Modibo Keïta ma parce qu'ale est assassiné le 16 mai 77 n'i ye accord in ta k'a lajɛ nin bɛɛ kɔfɛ a fɔra ko accord min bɛna ni bɛn ye mais n'i y'a kalan k'a faamu n m'a fɔ mɔgɔ min m'a faamu dɛ mais n'i y'a kalan k'a faamuya i b'a dɔn k'a fɔ nin bɛna ni fɛn bɛɛ jamana kɔnɔ fo bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya a bɛ na ni mɔgɔw bɔlen ye ɲɔgɔn ma accord in ye fɛn 2 ye a kisɛ bɛ da dɔw tɛgɛ dɔw bɛ yen o bɛ se ka kɛ lanuma nin yɔrɔ a b'i dɔn n'a ye n'i y'a ta ka jateminɛ k'a lajɛ n balimakɛ Sumano y'i da to Sumano plutôt excusez-moi Sumano y'i da to ko autorité intérimaire ale bolo o ye acquis ye mais o balawu ko 2 tɛ bi période intérimaire bɛ accord kɔnɔna la u nana ni autorité intérimaire ye wote kɛra ka mɔgɔ minnu sigi danaya kɔnɔ olu wulila ka bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛw sigi olu nɔ la parce que k'olu ye mugu ni kisɛ ta jamana juguya la an yɛrɛ k'a da ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ en tant que démocrate est-ce que o baara ka se ka kɛ
Ce n'est pas parce que 2000 milliards co-financement bina, ni 2000 milliards financement nana walma na bina, on no bemi keneka no wari kan ka gérer. Akila bibina malion kan ko o joro ye anga jamana konona na. Fin chama fora régionalisation mi fora balawu ko flatter temaka anga jamana kono. Orila ni seben fura in kalan ka famiya. Jula te se ka dogo jugula kale. Seben fura in be wolo femina Mali kono. O te se ka fo a ɲɛ binalima. C'est pourquoi pour que bɛɛ ka se ka sɔrɔ o b'a tɔgɔ la mun ko gafe min bɛna ni bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya ye jamana kɔnɔ. Ka b'a siɲɛ do kana bila bi la n'o sabatila n'o ma sabati hakili la maliyɛnw bɛ se k'o fɔ. Régionalisation min filɛ o de y'a dugucima yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ. D'accord an bɛna na ka na don o kɔnɔ kini da o bɔ. Ok o y'a dugucima yɔrɔ ye hali a bɛ armée reconstituée min fɛ o yɛrɛ bɛ an ka Mali sariya sunba a b'a sɔsɔ. Parce que an ka sariya sunba dɔrɔn tɛ an ka devise ko un peuple un but une fois. I kɛra Dawusaki o, i kɛra Idnani o, i kɛra Soninke o, i kɛra Jakanke o, i mana kɛ siya o siya ye, i mana sɔrɔ diinɛ o diinɛ la, hali n'i tɛ diinɛ la, an bɛɛ ye Mali kelen de, i kɛra cɛ o, i kɛra muso ye o, an bɛɛ ye Maliden kelen de, an b'an yɛrɛ y'o de la n'o ye un peuple ye. C'est pourquoi tubabu fanga kɔnɔ, i ka carte d'identité sanfɛ, a tun bɛ mentionné i tɔgɔ ni jamu. I bɛ siya min na o bɛ sɛbɛn a kan, i bɛ diinɛ min na o bɛ sɛbɛn a kan. Mais an kelen k'an yɛrɛ ta fusaman, c'est-à-dire kɛlɛɲɔgɔnya sabatili kosɔn, an y'o bɛɛ bɔ a la, bɛɛ ka bɛɛ bonya i ka taabolo la, mais an ka to. Mais armée reconstituée ye mun ye? O de ye k'a fɔ siya fɛn fɛn bɛ zone in na, siya bɛɛ bɛ quota dɔ de di. O quota min bɛ di o de bɛ kɛ armée reconstituée ye. Jamana min yɛrɛ bɛ taa n'o ye ni siya ko kɛlɛ donna jamana kɔnɔ o y'a bɛɛ halakili ye. D'accord. Donc o armée reconstituée o bɛ tila ka don a sen numu de kan, c'est-à-dire a bɛ redéployer de façon progressive. D'accord. Monsieur Moulay Abdallah Aïdara, donc o ɲininkali kelen ye walasa ko ni a kɛra cogo min na. Bon pour nous accord kɔni an kɔni bolo accord a bɛ ka avancer mais a bɛ ka avancer dɔɔni dɔɔni. Pour nous armée reconstituée ninnu minnu filɛ nin ye. An ka yen nord de sud dɔrɔn tɛ armée reconstituée kɔnɔ armée nationale b'a la o ni combattants minnu bɛ yen sisan qui portent des armes c'est pas des communautés seulement c'est différents mouvements armes bɛ maa o maa bolo k'u ka armes minɛ u la ni mun bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔsi ye pour nous mɔgɔ f'i ka un pas dɔ ta pour que i ka lakana sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ marifa bɛ mɔgɔw bolo a bɛ b'u bolo cogo di o question bɛ kan ka poser ni kɛlɛ ma kɛ an y'an kɔrɔ kɛ an bɛnna ko la an y'an sigi ka kuma kɛ an bɛnna la ko bon an bɛnna papier dɔ kan o ye nin ye. mais n bɛ fɛ k'a dɔn papier nin a bɛnna mun ni mun kan parce que kuma bɛ nin y'a fɔ nin y'a ko bon ale ye mun fɛ contrat e yɛrɛ fɛ komi a bɛ kɛra aw de kɛra a ɲɛna aw yɛrɛ ɲɛna e bɛ se ka mun fɔ. ne kɔni bolo ko ɲuman de don a kɔrɔ in ko ɲuman de don parce que a bɛna na lakana ye n'a appliquera. A bɛ ka taa cogoya min na sisan dɔɔni dɔɔni mun na o tɛ mɔgɔ si arranger parce que an yɛrɛ filɛ nin ye nous on se reconnaît comme des Maliens part entière on est des Maliens 100% Maliens et on le dit partout où on passe donc an bɛ mun ɲini dɔrɔn fɛn bɛ na na lakana ye jamana kɔnɔ bon pour nous accord in kɔni y'a solution dɔ ye et mɔgɔ minnu y'a signé an nɔfɛ Algérie Maliens de don u fana bɛ Mali ka hakɛ fɛ. Donc, pour nous, il y a une responsabilité, on doit avancer sur ça. D'accord. Professeur Sissoko, voilà, donc on met au Ningal Kili, comme Ebe Kaneka. Adi Aradje, vous savez, à la Kambesa, accord de flé. Article Biworo, en essai de Bakon. Allez de flé. Ala nana Balaoudo Jamana de Unionche. Ne date do doina ninde binanika ninde binanika ala ye ko bianka ɲɔgɔn faamuya bila jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ an seginna ka solution ɲini la min b'an se bɛn ma o bɛn papier gouvernement ye min sɔrɔ ani minnu bɛ kɛlɛ la o de ye nin ye mais gouvernement ye nin dilan pour que k'i ka question jaabi mun na u bɛnkan a dɛsɛra ka sira sɔrɔ ne bolo question b'o de kan n'i y'a ye question ma sira sɔrɔ gouvernement ke engagement fɛn o fɛn ta nin gafe in kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ
a y'a bɛɛ kɛ gouvernement ye engagement fɛn o fɛn ta nin kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ a dɛsɛra ka mun kɛ depuis IBK tile u y'a bɛɛ kɛ u dɛsɛra yɔrɔ jumɛn kelen na o ye réforme institutionnelle et politique o de filɛ an bolo kelen bɛn man ko de la parce que dɔw b'o miiri u ye min prévoir nin gafe in kɔnɔ jamana tilacogo dɔw ko ma ko jamana tila de y'o ye dɔw fana ko jamana tila tɛ fédéralisme de don dɔw ko n'o kɛra an ka jamana laban ye mun ye o ye fara de ye ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ régionalisation yi de kan question institutionnelle et politique sinon a bɛɛ kɛra wo dun tɛ se ka kɛ tant que jamanadenw man jɛ n'o ye wo n'i y'a mɛn révision constitutionnelle k'an ka taa révision constitutionnelle la a kunba tɛ foyi ye pour que ka se gouvernement ni kɛlɛkɛlaw bɛnna min na o ka se ka yɛlɛmɛ gafeba kɔnɔ parce que gafeba de bɛ se k'o yamaruya o gafeba o tɛ se ka yɛlɛma fo citoyen maliyɛnw de ka jɛ n'o ye k'a fɔ an jɛra n'a ye jamana ka kɛ tan jamana tun bɛ bolila tan bon o kɛcogo fila ye jumɛn ye décentralisation ye mun ye o ni régionalisation de fɔra yan kelenw tɛ décentralisation o ye maires ye ka collectivités sigi le maire a n'a ka conseillers un ko commandant de y'u ka patron ye région kɔnɔ ko gouverneur de ye patron ye mais n'i ye régionalisation ta région bɛɛ b'a yɛrɛ ta u b'u ka président élu jamana région mɔgɔw de b'u ka président élu n'o élira gouverneur bɛ kɛ lajɛlibaga de ye sisan a tɛ kɛ i ko ni décentralisation kɔnɔ a bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ lajɛlikɛla de ye min ka di région ye u b'u ka région développer k'a gérer o cogo la o bɛnbaliya a n'o conséquences bɛnbali o de y'a to accord tɛ kan ka sira sɔrɔ révision constitutionnelle tɛ kan ka sira sɔrɔ bi yɛrɛ révision tɛ fɔla u bi sɔn sisan ko ka taa élaboration d'une nouvelle constitution donc sinon problème foyi tɛ yen ko ko bɛ accord kɔnɔ Mali fanfɛla u y'a bɛɛ kɛ ok mais min man kɛ marifaw ma bila dɛ accord signera de pour que bɛn ka na hali bi maa fa bɛ sen na dɛ n m'a fɔ yanfɛ fan de don n m'a fɔ yanfɛ fan de don i ye ɲininka de mun bɛ sen na accord kɛra bɛn de kama ok d'accord mais bɛn ma se ka kɛ hali bi ok an bɛna se ka na fɛ Kebe o kuma kelen na ale ye mun fɔ nin e bɛ se ka mun de fɔ puisque e y'a yira k'a fɔ ko gafe min ko a ma ɲi bɔ mun na voilà a hakili la a bɔra ka kuma min fɔ sisan awɔ kuma balolenba de b'a da kɔnɔ c'est-à-dire o de ye a yɔrɔ in dugutiyama yɔrɔ yɛrɛ ye a ye régionalisation min fɔ o kololen bɛ ka bila article 6 de kɔnɔ a bɛɛ t'o ye koyi wa ni président sigira ka élection kɛ i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita sigira cogo min na donc au région président o de bɛ kɛ chef de l'exécutif ye donc a m'a fɔ gouverneur min n'o kan ka bila ye kɔrɔlen fɛn fɛn bɛ boloda sisan région kɔnɔ Mali ka lasigiden min bɛ taa yen nɔ o bɛ kɛ i n'a fɔ planton de ye o bɛ fɛn bɛɛ contrôler a posteriori c'est-à-dire a kɛlen kɔfɛ de a b'a constater a kɛra u bɛ fɛn fɛn kɛ u tɛ ɲininka la o de jɛlen bɛ accord kɔnɔ wa n'a y'u diya tɔgɔ min mana u diya u b'o da u yɛrɛ la u bɛ tila tuguni u bɛ se ka bɛnkan wɛrɛ ko ni jamana yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ fana o fana bɛ se ka kɛ wa zone de développement fana bɛ se ka bila sen kan fana u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se k'o baara fana boloda donc armée reconstituée o tɛ dɔwɛrɛ ye o a bɛ reconstituer mun kan sur la base de la représentativité des ethnies n'o ye siyaw ye normalement Mali ko la an man ka siya ko yɛrɛ de don a la d'accord ok o bɛɛ kɔfɛ duguci sɛbɛn
Dawuda duguci sɛbɛn don lɛkɛzɛ don duguci sɛbɛn don wa an b'a duguci sɛbɛn ma yɔrɔ de la wa a bɛ maliyɛnw wusaya ni ɲɔgɔn ye fana minnu ye mugu ni kisɛ ta jamana juguya la olu bɛ fusamantiya c'est-à-dire olu bɛ ta k'olu kɛ warabaden ye a Mali mumɛ tɔ bɛɛ minnu ma sɔn ka mugu ta olu bɛ kɛ jakamaden segifa ye an balimakɛ y'a fɔ sisan olu ye Mali ale ko Mali o ye fɛnba de ye ni mɔgɔ caman ye sisan an kɔntannen don a ko Mali an mago bɛ min na o de ye u ka kɛlɛkɛ cɛdon dɔw fana binna Mali kama Mali lafasali kama n b'a fɔ mais hali n'i y'u tɔgɔ fana jateminɛ k'a lajɛ Maliya tɔ kan ka dafa mouvement arabe de l'Azawad a bɛ Azawad in fana bɔ a kan parce que Azawad in fana kɛlɛya in bɛɛ bɛ o de nɔfɛ bi et puis minnu ye mugu ni kisɛ ta contre le pays an n'olu ka jɛɲɔgɔn souvent a b'olu fana jateminɛ ka se ka dɔ b'o la. Ok, Soumano. En tout cas moi Kébé moi si en entendant les Kébé la venue ne bɛ siran parce que moi dans avec a fait mon fond t'a n'an bɛɛ bɛ Mali kelen de kɔnɔ wa ou bien ni an b'a accord kelen de kalan ou bien moi en tout cas moi j'ai peur. D'abord même mun fɔ n'a ko duguci kuma don duguci kuma tɛ peut-être ale bɛ se k'a fɔ ko duguci kuma don duguci kuma c'an ka na information ko ayi ne ko fɔ an ka parce que an bɛ mun na an nana ka mɔgɔw kuma mais n'a mɔgɔw tɔw lasira ka tila jamana bɛ cogoya min na ka kuma fɔ ka mɔgɔw futinama ye d'abord régionalisation a ye mun fɔ ma a ka kuma lakile ko régionalisation ko gouverneur c'est-à-dire le gouverneur élu, il est fort, il peut changer le nom. Il faut qu'il fasse attention. Pourquoi? Parce que l'accord qu'on a là, élément de il y a des principes qui sont intouchables. Et le constitutionnel, la forme républicaine de l'État, l'unicité, c'est reconnu. Ça fait partie de. Donc, vraiment, on a savali. Au Tsirake. Alni Francis Nanakaba, ça c'est clair. Oui. Déjà, il faut qu'on parle au Tsirake. Donc, indépendance, c'est fort parce que la régionalisation nanake. Donc, il faut qu'on ait un famille. Oui, quel est. Fila, président, Alni président élu là. Mais président, vous savez qu'à former Mali président à Réchogodi. Mali président est élu à la constitution qu'on a là. Actuellement, Mali président est élu à Réchogodi. J'espère que nous avons élu. Et les gens ont élu. Il veut que le président soit gagné Bamako, mais avec Tsikasso. Mais est-ce que nous avons un Bamako, Tsikasso régional, Tsikasso naïba, parce qu'il y a Tsikasso, est-ce que Tsikasso bat le camarade qu'on a là? Il va gouverner sur Tsikasso, il est le président au début fort. C'est pour ça que j'ai dit régionalisation, ce n'est pas une expérience politique. Maintenant, oui, fly. Ça va même moufon. Avec fait chaque moufon, c'est qu'il faut d'abord mal là non, al n'a pas faux. Bibina. Problème ethnique d'Obéon. Nice, mon petit abi, problème mais mon petit bi. Flauni, donc on a calé. Chaque calé faire. Mais il y a un fort de café où c'est des gens où il y a communauté où viralement fait. Mais bon, problème ben balade non tiens. Mon petit bigna d'atimne. Chaque calé de l'eau. Hôtel mouné marfatao. Mais malade d'eau parce que comment on appelle bagabe munu bolo tara munu me foro ke otaro ka fe no kala na raketene ani on wele jatim na kabi mais malla bi nga be fo an ere nchongo che ko do te ka mali président chef de boko tinde ka to fo le non ma foi et aller au combat blami diversité culturelle bi au donner no mali konna la o de mali forcio pour ka million en ma fo il y a la culture mianga il y a la culture c'est la culture c'est là no de mali femme mais dans cette diversité on fait l'union maintenant mi klamuna il faut que anga savali et professeur a fait que Mali mouillé fin de révision constitutionnelle mais révision constitutionnelle beaucoup quand à monde à madame n'est parce que accord codo Alpha m'a dit ça là c'était en quelle année Alpha dans la 92 avant d'aller il a voulu faire la révision objectif qu'on y mis au Congo que même opposé au Alpha ya bla et à tête nana au madame n'a au finalement bla mais est-ce qu'il y a accord comme comment Alpha nana il bécana révision mais aujourd'hui bibina anga tienfo nyona ne be anga akoro yebe dromba ka foko régionalisation la wala mais fin fla dromba to bi il le sait révision kanake au kele mu folo la cour des comptes le Mali est le dernier pays de l'UEMOA qui n'a pas sa cour de compte ça veut dire que ameka principe budgétaire fondé ka kepi a tera ke et fin qu'on a donc il faut que ango ka kele flana mu bibina et un conflit, ça c'est comme le laboratoire, la coup d'état dans laquelle le président intérimaire a 48, combien 21 jours et 40 jours pour organiser les élections. Mais les questions posées, nous avons dati en 92 ans, mais
comment on peut organiser une élection entre 21 et 40 jours. D'accord. Donc, au Bébina, on a tout au flat drama. Révision, non, mais là, quand on il y a au drone, révision constitutionnelle, quand on sait qu'à mais moi, je vais des billes. Il va falloir, et accord, il y a ta, nous m'a fait deux façons de numéro et deux façons de jouer. Au côté, un bébé mou nous fait, nous connaissons avec les Jamana est capacité. Et Bibina, quel est mon bien, comment nous faut, mal gouvernance nous met, accord d'accueil. Fagani nous met à quel bio. Accord d'accueil. D'accord. Non, mais là, non, alors ça, mais là, parce qu'il n'y a pas de bien fait, mais là, c'est ça, juste mais là, nous. Donc, on a mon faut qu'à faut d'outils comme la famille amoureux avec un mot fort, appropriation des problèmes. Moi, quand accord qu'à approprier là. D'accord. Ça, c'est important. Ok. Voilà. Monsieur Abdallah. Mon frère là, le mouvement arabe de l'Azawad, mouvement. Oui, c'est vrai, le mouvement arabe de l'Azawad de Douantadouro. Mais on est des Maliens. Ségou, Ségou, Chiron, Balanza, Wassoulouté. Dans la zone de la Azawad, le début même du Azawad Togoyere, à Damnero, c'est dans la zone de Tombouctou. Zone d'Obi à Kouméouleté. Bikou arrêté. Il peut être archivé ou pas, mais c'est voilà. C'est que c'est une zone qui était appelée comme ça. Donc, il a choisi un mouvement Tokokai, mais il a quand même Maliko qu'elle est là. Je crois qu'aux mesures de confiance, c'est bien. Et on n'a pas. On a prouvé que il a fait comme Malien. On est armée reconstituée ko Chia Obi. Ni tara les au donc Banangoro. Il y a eu plus de 400 éléments qui sont sortis pour nous désarmer. C'est insuffisant et c'est insignifiant aussi parce qu'il y a trop. 400. Plus de 400, 400, oui, nous désarmer pour former. Il y a beaucoup de CDS dedans. CDS, il y a pour défendre le Mali, il faut préciser. Oui, j'ai très bien précisé, pour défendre le Mali. Formation, donc, si l'armée reconstituée, mais M. Abdallah, allez, comment de fois, allez au accord pour avoir Jamana Chikouma, région d'affaires, comme Aorebi, Wekanaga, Yala, Léo Forani. Est-ce qu'il y a un pour nous, Jamana Chikoto, Malien, Malien, Ibe Kidali, Malien. Il n'en a pas malien. Régionalisation, comme mon frère l'a si bien dit. Ni élection qui est ça. Et ni béga de ganga c'est gars, c'est gars qu'on a fait. On a présent de on a présenté. Ni voter qui là. On a présenté d'où. Mais on a régionalisation, on m'a défini qu'à créer le nom de Kamau. Abina créé, abina yao, Sidi Lo. Avec un Sidi Fanalo. Mais est-ce que indépendance avec un Sidi là? Ko Azawad. Donc pour nous, femme c'est qu'on a ni pasigi, ka jamana gla. Moi on a tant quoi patiente quoi. Patiente c'est que ni go faut être si ça faut à begagner, à begagla. Que faut que tam mali ko kelega sa on begata sa. On a besara na ni mali ma Jordan. Na pagero là. Pour nous, moi on a lajɛ bɛɛ k'i hakili sigi an k'a lajɛ an ka se ka fɛn min bɛ se k'a dilan mɔgɔ bɛ se ka bɛn mun na o de ka ɲi quoi. D'accord. Kébé, voilà. Daouda. Naam. Ni ye n kɔrɔkɛ lamɛn Soumano, excuse-moi. Ni ye n kɔrɔkɛ lamɛn mais a ma faamuya. A ma faamuya ne yɛrɛ a bɛ ne jigi tigɛ dɔɔnin. N bɛ se ka Haidara ta faamuya. Ni régionalisation ko n'ale b'a ta bala ale b'a dɔn ne b'a dɔn ale b'a ta bala kun min na n bɛ se k'o faamuya. Mais ale b'a ta bala kun mais i bɛ se k'a faamu cogo di? Non o bɛɛ ye débat yɔrɔ de ye o bɛ faamuya o an bɛ tɛmɛ n'a ye o bɛ faamuya mais ne b'a fɛ k'o yɔrɔ de dɔn fana o parce que i y'a fɔ tun i b'a sɔrɔ peut-être fɛn dɔ bɛ yen mun b'a jira. O bɛ faamuya ale b'a ta an bɛ kɔdi de don ale b'a faamu ne b'a faamu. Mais ne b'a fɛ k'o kɔdi nin. Mais Dawuda yan'o cɛ n bɛna nin ye yan'o cɛ. ne bɛ sisan nɔ o kɔdi nin dɛ n b'a fɛ i k'o don wala i b'o walawala parce que mɔgɔ b'a parce que ka kuma panpan région ko ni régionalisation kɛra sisan olu minnu ye mugu ni kisɛ ta ɲɛmɔgɔw bɛ kɛ olu de ye o olu de bɛ voilà a privilège n'a fɛn bɛɛ olu de ye o parce que hali minnu élu là comme des maires dans cette localité là ka élu faso jama fɛ autorité intérimaire ko nalen u ye élu ninnu bɔ yen k'a di maramafɛntigiw ma o kɛra localité dɔw la o an ka kuma ni dalilu ye professeur filɛ nin ye
constitutionnaliste do anga kalanfa do accord d'Alemba a tigɛ kɔnɔ chapitre 3 de ko a cadre institutionnel ani réorganisation territoriale ko kuma min fɔ chapitre 3 de kɔnɔ a article 6 bɛ min fɔ n b'a kalan tubabukan na les partis conviennent de mettre en place une architecture institutionnelle permettant aux populations du Nord dans un esprit de pleine citoyenneté participative de gérer leurs propres affaires sur la base du principe de libre administration et assurant une plus grande représentation de ces populations au sein des institutions nationales. Donc, Nico Kiba Bendegemo, aye institut réforme institutionnelle ni fait mounfo, kabe blasen ka kumina. C'est-à-dire munun be jamana koronfla no région du Nord moy aux populations a kekunyole olu ka se ka mara kɛ ni jonya juru tigɛli ye quoi ni ko k'i b'a bɛndɛgɛ mɔlen fɔ o de don parce que a daminɛna ni MLA min ye MLA ka plateforme politique kɔnɔ u ko k'olu bɛ jonya juru de kɔnɔ donc ka wulikajɔ de ye pour prendre leur indépendance donc ka bɔ jonya juru kɔnɔ k'u ka yɛrɛta n'u ka yɛrɛmahɔrɔnya c'est pourquoi dit dans un esprit de pleine citoyenneté participative donc la citoyenneté ma dafa o donc il faut k'a ka dafa donc maintenant ou bien où il mara où il a propres affaires dans le principe basé la libre administration comme il y a fait et puis au bec fait Mali institution nationale munumbe ou bien claque à Joro Basoro Fanakono au coffre région nous blala 5 ans que nous élus là au niveau local tiré follow c'est-à-dire transfert bas des béconos compétentieux et ressources voilà faut attacher pouvoir juridique administratif et financier approprié aux régions Manablasenga au Bekofe il est reconnu à chaque région le droit d'adopter la dénomination officielle de son choix. D'accord. Comme aller Makalalemba, aller tailler faïna. Ah non, parce que mon forani, justement, dans le cadre des dispositions relatives au statut juridique et fonctionnement des régions. Donc tu vas déjà sans fait à Fourouina qu'à faux pouvoir juridique ni font bébé douma. Donc en teta yorodjana odoye. À quoi il m'a kadab kundumen kadauda parce qu'à be malien musani nyogonye parce que doye muguta doye kiseta do okanga usani doye et teta yorodjan n'était do détail au mais article de ron forme mo yere ka noter ou yere ka ta vérifier ou yere ni fusamantia nyonyele ne paragraphe 7 ta préambule kono iyo kala paragraphe 7 munu tlobana comme tantambolanga do abekono mais abe professeur boleano iba famia ni article 4 fanata mi fombo kono c'est les régions du nord donc ça veut dire qu'il y a des régions du nord comme de toi ko d'abord kunye na mais ça ko d'abord kunye à région du nord de en kana nyogon digini fra mobile o de a woro blanjila c'est pourquoi paragraphe 7 kono ko la nécessité d'une gouvernance conforme aux spécificités géo-historiques et socio-culturelles des régions du Nord, dont l'histoire a été marquée de preuves avant profondément affectée, etc. Donc c'est aussi clair que ça. D'abord, le Kamas, accord marqué parce que Kaï a des problèmes, accord marqué parce que problème est bougni, accord marqué parce que. Gelaro be meluma songa marfareta. Donc, niyo jatemene. Un article ici, un donné calola c'est ça. Il faut tober au niveau national, au niveau local, il veut faire un famille. Article 14. Établi engagé qu'à faire minke. Na sur la région bede de Walman et région du Nord Dronedo. Moroka sego fama. Bamananga nanta fa ko yina kun folo de yine. Ne mi mbarate foko yina tuna ko dofle. Do reflet. Ibo bebla. Chapitre 13. Mobilisation en faveur d'un développement des régions du Nord. Mogotese qu'a approuvé. Qu'a fort au chapitre 13 ikono. Que région rekuma folé non les régions du Nord. Nabise qu'a fort ou qu'a bo qu'a akalanye angadan. OK, d'accord. Amna sikana il faut faire avec la là-bas amna kuma di procès parce que be fond bon frani be de club là donc procès amna kuma di procès ma article fort mo ka vérifier où yere. Donc il va noter, il va vérifier. Allez, autonomie, comment ni fédéralisme, comment ni fengo.
an bɛ tila ka don détails kɔnɔ ka article di mɔgɔ k'a vérifier. Professeur, Ouais. an bɛ kuma de ma parce que y'a yira k'a fɔ ko accord filɛ nin ye. Bon ale ye a wala mun b'a kɔnɔ. Yala a bɛ mun fɔra nin sisan komi i yɛrɛ bɛ yan i bɛ se ka mun fɔ. Ne bɛ to sujet kɔnɔ. Mun ni mun y'an bali k'a fɔ bɛnkan in dɛsɛra ka sira sɔrɔ. I y'a dɔn n y'o de f'i ye. Awɔ. N ko incompréhension bɛ yɔrɔ fila de. Yɔrɔ fɔlɔ. Accord signera bɛn ka kɛ. Bɛn man kɛ. Maa fa bɛ sen na hali bi. N'a ma juguya fɛn man b'a la. O dabali ban. O ye kelen ye. Parce que n'i ye o bɛ ban. Accord signé marifaw bɛɛ tun ka kan ka fara ɲɔgɔn kan. A ko ko jamana ka unicité reconnuera. Mais a reconnuera. Mais bibi bi ani ala cɛ. Kidali ye Mali ta ye wa Mali ta tɛ. N b'a ɲini k'o la. Nin waa o ye kelen ye. Ale ye min fɔ. Awɔ. A ko sisan. Awɔ. Ko kɛlɛɲa Mali kɛlɛɲa b'a dan na. Ne tɛ se ka taa Kidali. E tɛ se ka taa. Tagacogo de bɛ Kidali bi. Ni Kayi ka di e ye. I bɛ don terrain kɔnɔ i bɛ taa. I bɛ don mobili kɔnɔ i bɛ taa. Sikaso o cogo la. Mais Kidali tɛ ten bi dɛ. Deuxièmement. A ko ko a kɛra jamana caman. Régionalisation ni décentralisation tɛ kelen ye en droit. En droit, jamana unitaire, jamana ɲa fila de bɛ yen. L'état unitaire, jamana min n'a bɛ fɔ a ma état unitaire et l'état composé. État unitaire, centre de décision kelen de bɛ yen. Un seul centre de décision, un seul parlement, une seule loi, une seule assemblée, un seul gouvernement. Oui, une seule capitale. Mais malheureusement, fédéralisme, oui, État composé. État composé là, capitale fédérale B. Mais État fédéral B n'est que loi. Il y a des principes généraux. État où tu sais qu'à ou nous gêner, ou bon nous respecter, mais béni que loi. C'est pourquoi États-Unis, il va y peine de mort appliquer État d'Oula, mais État d'Oula, on nous va faire une peine de mort, pour que par exemple d'Oula. Bon, on fait qu'il régionalisation, il me semble qu'il y a. Ou bien ni différence de Mali kono. Professeur. A fo Mouna. Région Beka président Sougandi. Ibika programme Sougandi de développement. Gouverneur de Sié Anga Koutigi ici sa région kono. Wani élection Kerakafo président Sigira, région président Sigira. C'est fini. Gouverneur Beke la Djeli Bagadi. Na imi yadra betibla attention ben kele ande. Ou tu sais qu'à contrôler faut barabane. Le gouvernement wari di commune fanala ka pomba do ujo. Gouvernement bise ko contrôler ni pomba na. Mais note ils ont un pouvoir financier. D'accord. Donc décentralisation d'un kono. Maire conseiller ou tu sais que hali réunion que ni autorité de tutelle maka accordé. OK. D'accord. Ensuite, c'est pas fini. Oui. Avec comment de fort Kakera Yorodo. Effectivement, il a raison. Akera Espagne, Ayofo. Mais Espagne, là-bas, n'a dit. Monsieur Puigdemont, n'a pas fait ma co-catalan. Yani ou ka indépendance ni de oubé yang folo. Catalan révoltera. Ka indépendance proclamée. Jusqu'à présent, monsieur Puigdemont, l'Union européenne vient même de lever le mandat d'arrêt. Éthiopie Flangoréa. Le Tigré. Aujourd'hui, le Tigré a voulu aller en indépendance. Régionalisation Kerayoro. Amambe. Akado Fogné. A une révision, mais il faut qu'au cours des comptes. Si nous sommes maintenant pour la révision, cours des comptes, a passé. Mon auto, vous avez révision de là. Depuis 1997, réforme il fera. Akara Djabana Toula. Mais nous n'avons pas parce que vous profitez au-delà. Car essayer qu'on nous au crève pour que qu'elle a passé. Sinon, nous révision constitutionnelle de dos pour que cour constitutionnelle casse caquet institution. Mais on sait qu'elle directement. Ok. Mais seulement à deux fois à propos de 20 jours à 40 jours.
Mais c'est la Cour constitutionnelle qui décide. Quand on ne peut pas organiser les élections, la Cour constitutionnelle a le pouvoir de proroger la date d'organisation des élections. Donc cela ne justifie pas un changement de constitution. Considérons que aujourd'hui, la preuve c'est quoi? Bi en cas de révision au Kumabana. Révision au Kumabana. Constitution courant de Bena ou Bobu no fait pour que ka nous Brahma Konoka, Femi Brahma Kono. Comme au Brahma Kono fait hier, au Mandi Boye, avec la Tassa Kono. Ok. D'accord. D'accord. Ok. Voilà le problème. Maintenant, professeur, moi là, si j'ai été choqué, je ne comprends pas. Parce que si je ne comprends pas, moi je n'ai pas besoin d'un cours de décentralisation. Pour ton information, je prépare aussi une thèse en relations internationales au Centre d'études stratégiques de Dakar. Donc, très bien. Donc ça, là, ce cours-là, je connais. Il n'y a pas de problème. Donc, je me forme à don. Et ma fille, il y a un problème. Et bien, renforcer la position de là. Parce que elle est d'arrêt de lancer contre l'indépendantisme. Ça veut dire qu'on ne va pas laisser aller à l'indépendance. Donc ensuite, Italie, problème T, mot final. Donc il m'a information de problème. Ensuite, maintenant, il faut que Kidal te malitaire. À fond, et constitutionnalité. Mais en matière de la reconnaissance d'État, là, c'est quoi? C'est la souveraineté. Dis-moi quel ambassadeur de Kidal est ailleurs. Je vais comprendre je veux qu'il quel pays a reconnu Kidal en tant qu'État. Donc ici, il y a donc jusqu'à preuve de contraire, Kidal est Mali de haut. Maintenant, on dit Guéla B. Ça, c'est où Guéla n'est au débat là, mais c'est pas qu'on n'est pas. C'est sur le juron du Mali. Parce que Kidal passeporté où Kidal n'a pas d'ambassadeur en France, Kidal n'a pas d'ambassadeur aux États-Unis, en tant que concerné dans le fort. Moi, je suis vraiment ça me choque. Oui, bon, donc, beaucoup de familles l'année sur le plan international. Aujourd'hui, là, le comité de suivi de l'accord a été fait à Kidal. Le débat a été fait à Kaï. Donc, dans le Kidal, il y a un bi Kidal te Mali qu'on a là. Il me dit Kidal, ça c'est notre débat. Mais tu confirmes fort parce que Mali président Tarao. Moi on a vu des ministres qui sont partis. Il y a eu une grande délégation qui est partie. Pourquoi on n'a pas dit, pourquoi il n'y a pas le président qui les a accueillis? C'est des Maliens qui les ont accueillis. Donc vraiment ça au débat pour moi au débat. Ensuite, depuis l'accord Séné, depuis l'accord Séné, il y a quel Menekera. Quel affrontement a eu lieu? Affrontement Mouloukera Sana. Il n'a rien à voir avec comme auparavant. Les affrontements qu'il y a, c'est ce que j'ai dit dans le Nord, ce n'est même pas forcément les groupes armés, c'est les djihadistes aujourd'hui. Et aujourd'hui, on est tous d'accord qu'on va aller vers le combat de ces djihadistes. Un autre problème qui est là, c'est le développement. Donc, au Kéléa, car faut embêter qu'à djihadistes, lutter contre la drogue, au accord qu'on a là. Maintenant, problème nous est fait. Nous les accords c'est Mali là, mais nous respecter, ils sont intelligents aussi là. Mon moto, ou mataka tout ce qui coûte 5 à la main. On vous voyez, donc on matao, ne comptez où, allez mais ne comptez où, mais n'y a pas accordé parce qu'en fait, on a aussi une réflexion. C'est pas parce que nous t'as fait que forcément nous t'as raison ou baisser qu'on fait que nous t'as des mais quand nous font, mais dalou moufon, nebe moufo bi ou beka moufo. C'est ou beka djugade. Non, parce que abdika djuga mouna bola. Mais ça m'éclaire, allez moufo, allez nako ay kantoko ou benyongo famille ko kodi. Ko bibina ko na kera ko nous ne beka fait mais bibina ne tra kati élection ne ça aller tchoudi. Elle était katika. Il n'a pas un avantage par rapport à moi. Alors ça ne type bamako ya noa. Au te diago nous de fort. Président Bébia, Diom Seka Foko Mali président Moussigira. Ka gagner Mali région bela. Au tsaka keo. Donc au final diago ya do. Et avec un mouvement de représentation, c'est pas parce que lui il va être le président de la région de Tombouctou que de droit il va venir dans une institution. Il y a des manières d'être dans l'institution. Le problème de CNT aujourd'hui, pourquoi avec Afoko CNT Kachi? Parce que justement à Sigracho na Tsoko Magnan. Sinon l'Assemblée de la Tchoukoba là. Si il est élu dans la région, il y a un quota pour la région de Tombouctou à l'état Mali. Mais allez démonstration de bois 600. Allez démonstration nous formons de fier. Voilà avec un moufa teka fort parce que avec mais mouf non. Mais ma classique parce que aller avec accord mener pour le canal. Mais allez moufa accord mener pour le canal. Avec le canal Soukoli. Avec faut principalement les régions du Nord. Voilà. Maintenant à Kakala. Principalement les régions du Nord. Et principalement les régions du Nord, ça veut dire quoi? Avec un mouvement, ça profite pour toutes les régions. Le transfert de ressources qui part là, Bougouni, qui est une nouvelle région, aura ça. Et
Et Menaka, qui est une nouvelle région, aura ça. Kaïla, qui n'a pas de problème, aura ça. Il ne faut pas qu'il y ait un gros problème. Il faut que, parce qu'en Beno de fort, et qu'il faut qu'il y ait un accord de défense, ou bien qu'il y ait un défense, que deux façons de numéro, deux façons de du vote. Demande Tite, Bibi n'a gueulé des billes. Maintenant, où gueulé est mouillé, nous de fort, les acquis de fort, où le mec a fort, vous opposez, mais accord de appliquer. Accord de appliquer. Mais aujourd'hui, on a des acquis. J'ai dit, non, on a dit, nous, pourquoi vous êtes contre l'accord? Quel a été le problème de l'accord? L'accord est en train de s'appliquer partiellement, mais ce qu'il a dit, problématique aujourd'hui, on était accord de la révision constitutionnelle là. Nous, il faut qu'on fait fallait. Et puis, pour le mieux, on va aller accord free. Denis Mouye référencé, il participe là. Le Denis a dit l'accord, il faut l'appliquer, mais il faut la réviser. Tout le monde est d'accord avec ça. Mais nous, Codeco, révision, on dit, ouais. Au cours où on parce que le phénomène au Bibi, au Canada, sur la maquette, maintenant, il y aura un truc, on est à mais accord Bibi, il y a fait mon appliqué. D'accord, ok. Monsieur, mais comment dit, monsieur Adraoui. Tout le monde a bien engagé. Monsieur Sissoko, Monsieur Sissoko, je suis à Kidal. Pour moi, c'est comment dire. Mais je ne sais pas si allez démonstration d'offres nationales aux régions du Nord. Il y a la comme Abou, il y a la comment fournir les droits. Non, régionalisation est pleine. Nous pas de fois la chaîne pour la sens. Nous avons aussi ça. Régionalisation c'est pour tous les Mali. Principalement le nord. Le problème c'est le nord de là. Les problèmes c'est le Kaï. Il faut principalement Kaïou. Il faut principalement le nord. Ça n'exclut pas les autres régions du Mali. Après il y a une région qui est belle. Il faut que Kidal. Il faut que nous de Djabi. 600, il y a mobilité. Insécurité, c'est ce qui est balayé. Sinon, ce n'est pas qu'il y ait Malien ou bien qu'il y ait Algérien qui est à Kidal. Le gouverneur est à Kidal. Le gouverneur de Kidal, là, il a été désigné par qui? C'est par le ministère de. C'est par le. L'administration territoriale malienne. Voilà, l'administration territoriale malienne. Avec un nom. Comme mon frère l'a bien dit. C'est ça qui est un nom. Ministre Oubetao. 600. MNLA porte-parole. MNLA porte-parole. Il n'est pas ministre malien. Donc, mesure de confiance ou de doux. Donne de doux. Et on va arriver, Inch'Allah, bon. D'accord. Non, j'ai la parole. Non, c'est moi qui parle. Il faut que je le félicite pour ses études. Soumano. Moi, félicite de Kosovo. Mais moi, je suis déjà docteur d'État. Moi, je le suis déjà. Donc, la matière, c'est ma matière, ma kalala. Ni pas le gouvernement de fait quoi jamana de Bonya. OK. Aoubeta Algérie. Vous partez représenter un peuple. La France, quand elle était venue signer les accords d'Évian, ou bien attention, sous réserve que le Conseil constitutionnel l'approuve, que ça soit conforme à la Constitution. Exactement. La Constitution, c'est le peuple. Justement. Francica vient signer en Algérie qu'elle est banque. Très bien. Ah, ou papier signé. Contraire, manifestement à la Constitution du Mali. Ah oui, moi, je respecte les institutions de mon pays. Je ne voulais pas en arriver là. Deuxièmement, si quelqu'un est souverain dans un État, Nafura, Mintaï Jamanaï, Jamana Deundedo. Président est Chidende, gouvernement est Chidende. Jamana Dende Taï Fangaï, article 121 de notre Constitution. Ikoko Fente Italie. Ikoko problème Duguchi Kumate. Fendo Akadjugoume. Ni a président Nani desera ka Constitution, il y a le machin Nani, a desera ka le Makunde Balaou. Le ministre des Affaires étrangères italienne vient de recevoir des représentants de rebelles. Il y a eu des relations internationales entre des rebelles avec le ministre qui a été vu en une ministère Italie, ministre des Affaires étrangères Kaye. Kaïkamayo, la Sikasuka Mayo, la Sikuka Mayo, là. On a un néguin. Ayam Blananga Jamana Dlang. Anga jamana techi régionalisation be kemouye ne mo ke wolo la kay e gawo ka bonya ka koroboro musota
a D o tɛ kɛ sosogoyɔ ni régionalisation kɛra ni élection wulila n'a y'i présenté u b'a fɔ ah Tayibara n'a taara Kayi u b'a fɔ ah Kɔrɔbɔrɔden de ye taa yan fɛ anw ye jamanaden kelen de ye marakaya t'a la foyi t'a la maliyɛnya de b'a la décentralisation ça suffit que l'État soit au cœur de la gestion des affaires. Troisièmement, si on doit aller à une telle forme de l'État, c'est le peuple souverain qui doit aller. On ne doit pas être contraint. Qu'est-ce que la France n'est pas... Nangagangatani, forme façon que... Abebo Djamana Deundela. Mais France B, Koko Kelabi. Katutu encore. Djago Obeta. Afle, Akori, puissance B a signé. Avec le gouvernement du Malien de Tché. Nous, comme le gouvernement du Malien de Tché, nous bateau, Amérique beau signé, France beau signé, Février beau signé. Nous complotons, à nous accorder d'eau. À ce moment de fait bas, Fanakono. Nous accord signé là. Nous avons concerné un gars de Goukolo Koka. Faut que passer Assemblée nationale là, faut que passer Cour constitutionnelle là. Cour constitutionnelle baladia en angagafé. Nous n'avons pas banqué. Parce que n'a qu'à accord d'État. Accord de la euro de fleurs. Nous n'avons pas accord la jet goulé. Yoro du monde la jet. Ni yoro me faut de la jet. D'accord. Malien ou manso de. Ok. J'arrive. Ok. Monsieur Aïdra. On ne va pas capituler. Voilà, d'accord. Mais dans le cas fait, puisque voilà. Le référendum menake kaira Malien sona ou manso. Référendum punto de. Est-ce que au kera fo? Il y a marqué follow. Au le 31. Il va faut qu'à te que. Que révision constitutionnelle ni ko ambe fait qu'à accord de gamme. Ma ba to Malien de coup décider follow. Toute personne qui va parler, il y a décision personnelle de follow. Tu peux ne pas aimer l'accord. Ceux qui ont signé les États-Unis, c'est des témoins. Des observateurs. Le gouvernement et les citoyens. Observateurs ou de déclaration de Raymond Daramunga, le ministre des Affaires étrangères italien. Engagé l'État, l'ango cantala, il faut faire que ça nous a fait décider à l'Italie en tant concerné. Ah ben, dis-le à c'est ça. C'est ça. Comité de suivi de l'accord. Au bon. Un malien demande devant ce gouvernement. Bien vrai qu'observateur ou B. Mais au bas boni ama bemuna ameta nyefu akuma ke no Italie te anteta foi signer Italie anteta foi signer to babu chife donc ne kuma ka ram don c'est que aka position parce que bi belo nyebala donc on aka position ani gouvernement de be fangele fait ani fandon nous te fangele fait nous te fangele fait nous on suit le gouvernement et l'accord. Comme un rapport application du corps, il y a discussion avec le comité de suivi devant les ministres maliens. Ok. Ok. Kébé. Daouda. Soumano ne kun hakili la an tun bɛ ka a fɔ cogo min na komi accord in durusilen b'ale kunna a tun bɛna filɛ k'an ka kuma min ka a ngalontigiya k'a fɔ a bɛ accord nin yɔrɔ in kɔnɔ nka ale ma se k'o kɛ. Nga hakila munu nyebano olu b'a faamu min don a ye djihadistes ko kuma fɔ mais c'est les mêmes groupes su fɛ terroristes ni fɛn do dugu mana jɛ fɛn wɛrɛw don a bɛ mɔgɔ minnu wele ko les terroristes olu ye djihadistes ye minnu bɛ GSIM ni fɛnw kɔnɔ u kun bɛ jɔn bolo Djihad Agali ninnu tɛ mais o dɔnnen do bɛɛ fɛ o e bɛ ka drogue ko kuma ni fɛn minnu fɔ nin ko k'ale ye malien ye ni yɛrɛ bɛ groupe min na n'o ye MAA ye plateforme Nations Unies yɛrɛ ye rapport bɔ k'a fɔ ninnu de bɛ narcotrafiquant de baara la nin zone ninnu bɛɛ kɔnɔ a jɛlen do Nations Unies ka rapport kɔnɔ mais olu ma se ka bɔ n'a prévu ka nkalontigiya k'a fɔ min fɔra o ye nkalon ye donc sufɛ ko yɔrɔ do dugu mana jɛ u ye dɔwɛrɛ ye a bɛ Kidali min fɔ Bɛnti ka kuma la tiɲɛ n b'a fɛ i ka walawala voilà n b'a fɛ i ka walawala kuma bɛ tila ka d'i ma a bɛna kuma wala parce que voilà parce que mɔgɔ minnu accusé b'a la ils ont parlé sur RFI je sais que i bɛ ka kuma ni personnalité minnu Nations Unies kuma n'u kan ne tɔgɔ t'a la o mais minnu tɔgɔ b'a la u kumana RFI kan ko d'amener des preuves de ce qu'ils avancent i tɛ se ka wuli k'a fɔ ko nin ye terroriste ye
mun fɛ o ou bien ko trafiquant dɔ y'a ye trafic la D'accord. ONU k'u ka preuve ladina ko mɔgɔ minnu ye expert minnu ye sanction kɛ k'u ka na ni preuve ye ko la preuve la plus minimum u ka na n'a ye u ma se ka na n'a ye munna olu minnu yɛrɛ y'a kɛ olu ma se ka na n'a ye donc accusation tɛ se ka k'o la d'accord donc a y'a essayé maintenant a ye mun fɔ i y'a faamu sisan j'ai très bien compris ok an ka différence ye min ye olu ye fɛn caman fɔ ne ma jɛn n'a ye o mais j'ai noté n tun bɛ se ka kuma tigɛ ka b'u yɔrɔ la mais ma sɔn bon d'accord n y'u lamɛn o fana bonya b'o kɔnɔna la o kɔni y'an ka école ye anw degera o de la c'est pourquoi an bɛ k'o bonya Nations Unies ka rapport kɔnɔ n bɛ o kɛ entre parenthèses ye fɛnw kɛra date ni fɛn fɛn la u y'a bɛɛ fɔ ka préciser clair et net mais débat t'o yɔrɔ la bi hali n'u Faransi jɛmakan dɔ fɛn dɔ la k'u ka médiaw bolo ka fɛnw ka kumaw fɛ ni olu kana ni prévu ye munna u tɛ Nations Unies attaquer k'a fɔ Nations Unies bɛ ka nkalon tigɛ ka da o la a bɛ hakɛ to kuma kɔnɔna la ou bien possibilité t'aw bolo de. On l'a fait. Ayiwa a t'o jaabi kɔnɔ. U ko mais de toute façon aw ka groupe bɛ aw dɔnnen don n'o ye. Élection nord la ne y'a kuma fɔ marifa bɛ minnu bolo bi ni élection tigɛra u ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ kɛ gagnébaga parce que mugu ni kisɛ b'u bolo. Et de là qu'une mobilisation populaire dans ces zones-là pour soutenir la SEMA. Est-ce que de là qu'il y a une mobilisation dans les autres régions-là, Nigéria ni fait mais de là qu'il y a que Jamakulu de Bolin flène que SEMA ka Jamakulu ka beaucoup de mains. Ma foi ou bien Mousso Damado ni Demso munu manipuler ka bonu le Walma nous ka défilé militaire ni fait nous beke ou ta de chef ou ka chef nous fait nous ka tout mina ou na ambo stratégie ou fana do na folo ni fait nous ka mo labo tout mi donner do donc SEMA ni population te keleye au contraire ou be ka population est martyrisée dans ces zones là Ishirashi be Kidal Dieu ka Ishirashi sécurisé ayo fanyela Ishirash qui est joint. Ishirash, qui est le gouverneur. Non, il n'a plus gouverneur. Oui, mais de toute façon, allez de quel sécurisait. Voilà, qui le sécurisait. Qui le sécurisait. En tout cas, à donner-nous. Au lieu de sécuriser, ni condition du mouillé. Ou qu'on fait un accueil. N'a sur la Malika souveraineté de Bolo Yorola. Il y a le Kanga Kewa. Kirel Ishirash nommé le Wati de la Na à Kunkeme à domicile le Megaode. Ne Mali Saouya Mola, ministre ou Beta, Beta, tout le monde en doigt. Négociation mais que tout mieux au loup don au loup donné do akana pas kuna ka fa be mali on afli bibina seben frère main duti seben do aya photo ka duguno jamana halaki seben de ni d'accord mais ibe mo chama ga position familiale mais en tout cas mo la sran djula te se ka dogo djugula kale fin fla dauda foro ye muyi négociation mais que watimina kun folo sina le 15 mai au tien mais 15 mai bema signo nga akla ka te 20 juin tukuni signature flana makola muna kerola muni muguni kiseta lukla ka doléance yora de ke tukuni kerefe koni soma ko makuta signé non bon voilà amna rodo voilà ibino rodo fenga passer oui voilà abino bora ka forcer antina munu dafa Flana mi. Ouais, mais allez au coach. Professeur Maboka, professeur des examens. Mais ça, oui, mais ça. Aïdara, Aïdara, mais ça n'a fait mi, c'est Antonio Goname. Ah, c'est Antonio Goname. Bon, d'accord, monsieur Aïdara. N'est pas prévu de réunir là, publiquement. Monsieur Aïdara, attendez, il va parler, allez-y. Le Bénin, où il y a document de Fana Fotumino, Abena, Alchini, Okuma Bessina. Mais Mali, gouvernement, y a mémorandum de 20 points. Quel est Matala? Quel est rejeté? Algérie, quel est là? Assemblée a été auto-saisie. Il y a une proposition de Amata en compte. Oui, Flana est mouillé. On a dit qu'il faut à Konyema. Parce que le ministre m'a gagné mon gars sur le dos. On a dit qu'il faut être un fort. Ko jurumuna ko belebele flakera feina. Bon, comme il est à Kouk même Romin Bolo. Nous ereye mugo yere fara ɲɔgɔn kan ni sira yɔrɔw ye. Dɔw bɛ se ka sɔrɔ sira o sira kan pour que olu ka duguti sɛbɛn nafasa tɛ ka sɔrɔ daluya t'u bolo. U tɛ se ka daluya fana prouver. Mais o mɔgɔ min y'o kɛ o tata ko jurumuna ko fila kɛra la. Ɔ ale min to tigɛdenya ko jurumuna anw ye silamɛw ye.
an ye hɔrɔnw ye an ye danbetigiw ye mɔgɔ min yɛrɛ y'a bɔgɔ ninnu o yɛrɛ ko a ma ko jurumina ko b'a la anw bɛ se ka sɔn o jurumina ko ma cogo di k'o defa k'an disi gosi n'o ye. D'accord, ok. Bon sisan ouais, j'ai bien. Parce que problème bɛ yɔrɔ min na n bɛna faamu kɛ an bɛna kuma di aw ma mais comme sisan kuma mɔgɔ kelen ka kuma fɛ donc téléphone cilaw b'a fɛ ka question dɔ poser voilà mais voilà bɛna jama ouais yana ka kuma ni kuma da man fana bɛ kuma kelen fɔ voilà attendez voilà voilà attendez non j'arrive après je viens excusez-moi voilà ni débat bi diriger yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛna kuma di a bɛɛ ma a y'a faamu sisan donc monsieur Aidara an bɛna kuma di ma o yɔrɔ la tu maintiens voilà an bɛna kuma di ma i bɛna kuma o yɔrɔ kan comme Kebe ye mun fɔ nin an bɛ dan o yɔrɔ la donc maintenant an bɛ mɔgɔ duuru fɔlɔ ta ni ɲininkali bɛ mun fɛ o bɛ sin ka fɛngɛ donc mɔgɔ fɔlɔ an bɛ taa allo Bɔkari Kulibali a ni ce somɔgɔ bɛ di k'an wele ka bɔ min ne bɛ k'an wele Kajolo oui. Ah d'accord, ok. Ɲininkali b'i bolo wa? Cameroun na? Ɲininkali n bolo ani araji complément b'a la. Ah? Ɲininkali n bolo. Ah. Oui? Oui? Ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ ne fɛ ka fɔ Sumano ɲɛna. Awɔ, Sumano awɔ. Voilà, kalan b'a la. Mais kalan valeur ye bon sens ye. Fɛn min bɛ ka kɛ Mali la bi a dogolen tɛ. Pour avoir, moi-même je suis juriste de formation, pour avoir seulement une arme à feu, il faut avoir une autorisation. Nous devons être Kidali. Dernièrement là, il veut qu'armer ça, il veut qu'à sénégal, en même temps, il veut qu'à cacher. Encore Belgique, il n'est pas pour la main. La régionalisation, c'est bon en son terme. Mais dans le contexte où on a dit, les Maliens ont eu qui dit, on a dit, on a dit. D'accord. Ne me filɛ k'a fɔ j'ai eu mon bac au lycée Yana Bekayo. D'accord. Donc arabe tu veux le cas de communauté arabe là. Mais ils oublient, il y a les tamashek noirs, mais c'est les gens qui sont maltraités au nord, mais c'est les gros travailleurs. Et vous avez droit de choses. D'accord. Mais les moyens c'est un malien. Et les gens du sud, le bas de gars qui a cercle développé. Mais tant médecin a pris le voir sur la Armuta la région où a cercle c'est. Mais nous on a calendrier, nous on est dans l'armée, nous développer la région, on est dans l'armée. Je donne un exemple. Il y a une raison de développement de la région du Nord. Ça a été toujours conçu au Nord-Est. Mais tout ça, il y a l'inégalité. Si tu es sûr, on a organisé, mais organisé de famille, on a une doctorat sur les fonds, on a de la crève, on a un bon sens. Et réellement, on a dit que c'est la minque, on a dit que c'est la minque. Quelle est l'intention? On a organisé une chose. Parce qu'elle imposée au même. D'accord. Aujourd'hui, on a le droit de dire, en plus de la de la communauté, on a vraiment organisé à changer. Si professeur, il faut aussi la régionalisation, c'est clair et net. D'accord. Depuis le fois, à la forme de Mali, allez, nous sommes à Belgique, à vraiment à Gidonga, d'accord. Les gens qui représentent ces groupes-là au niveau de Bamako, c'est les minoritaires, c'est la loi de l'homme au niveau du Nord. Ça, il faut le reconnaître. D'accord. Bon, Mali, quand il y a une mission de droit de l'homme et de vie, quand tu tues, on doit te tuer. D'accord. Parce que nous, on m'a carte d'abord. Ok. D'accord. Merci beaucoup, monsieur. Merci beaucoup. Mon flana, allô? Antier. Allô, Antier. Allô? Allô, Antier. Antier, ah, Kawale Kabomi. D'accord, Kabomi de là. Hippodrome de là. Ok, il y a Biboloa. Il y a des quoi. Jama? Soumano. Ah, Soumano, ok. Ah, et Ningalike? Ningalike est avec moi. Mais c'est de la Nigao. Ah, de la Nigao. Ah, et Gakuma, Bani Gakuma. Nagani Soumano Malien. D'accord, ok. D'accord, Afamera. Ok, Abini Djabi.
d'accord a mɔgɔ filanan mɔgɔ sabanan an b'o tigi ta allo oui allo oui allo bon rythme allo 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 Anche somɔgɔ bɛ di oui ka wele ka bɔ min Kajolo d'accord ok a faamuyara ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin fɛn ma ouais bon ɲininkali min bɛ yen bon vraiment n'u bɛ tabali la ka kɛ kuma ye vraiment u ka kuma ni hakili ye quoi i mabɔ télé kɛrɛfɛ dɔɔnin wala n mabɔla télé kɛrɛfɛ voilà kuma an bɛɛ de ye kelen ye Mali in kɔnɔ yan dugu min bɛ yɔrɔ min na o k'o fɔ quoi dugu min bɛ yɔrɔ min na o k'o fɔ ni tiɲɛ ye o n'Ala cɛ voilà o kana sigi tabali la ji ko o min tun y'o fɔ ye o man ɲi. an kulu tɛ ale ka kumakan na ye an tɛ foyi faamuyara quoi voilà d'accord allez an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta allo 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 Anche somɔgɔ bɛ di allo Ansu an ba awa cɛ ka wele ka bɔ min ka bɔ Jelibugu la ok Jelibugu la hɔn awɔ ne ka ɲininkali bɛ min na n b'a kɛ Hayidara ma n bɛ ɲininkali kɛ ka taa Hayidara sigi fɛ Hayidara ma d'accord ok voilà bon Maliko la allo oui e ka kuma ban Maliko la hɔn e ka kuma an bɛ kubi la Maliko la k'an k'a bila hakili la k'a fɔ ko régionalisation a ti jamana jɔ régionalisation tɛ jamana jɔ a ti jamana jɔ parce que maliyɛn bɛɛ de kelen ye an b'o de dɔn o de ye ne ka ɲininkali ye quoi ni solution min b'a bolo régionalisation ka taa sigida ɲɛ ka ɲɛ toujours d'accord ok mɔgɔ duurunan allo allo oui Anche ka wele ka bɔ min Laginɛ kuma b'i bolo ne b'a fɛ ka Hayidara kɛ ɲininka Hayidara awɔ maintenant u bɛ accord mun bɛ u ka accord in kan n'o passera awɔ mɔgɔ min par exemple mɔgɔ min jamu ye Jara ye n'a wolola Kidal Tumbuktu est ce que ale bɛ se ka bɔ président nɔfɛ mɔgɔ min jamu ye Tarawele o bɛ Jara o bɛ fɛnkɛ est ce que a bɛ se ka bɔ président nɔfɛ nord la yen d'accord a bɛ nin jaabi n ka foli b'u bɛɛ ye faso de ɲumanya mana kɛ cogo cogo u bɛɛ faso de ɲumanya n ka foli b'u bɛɛ ye ni mɔgɔ kɛlɛ kɛ faso kɔnɔ n ka foli kɔni b'u bɛɛ ye o bɛɛ kulo b'i la ok merci beaucoup i ni ce ouais an bɛ mɔgɔ laban ta allo Ansu somɔgɔ bɛ di baasi foyi t'u la ka wele ka bɔ min ne b'a wele ka bɔ Samɛ Samɛ ne cɛ b'an fila aw kɛrɛfɛ nin komi a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ o de bɛnna ka émission ye nin y'a photo bɛna jira Sumano wa awɔ Sumano yɛrɛ ko don Sumano awɔ ne bɛ ka ɲininkali ye min ye ne y'a fɔ a bɛ ka kuma a ka accord d'Alger ne bolo a ye kuma min fɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ parce que baara kan ka kɛ n'ale ka kumakan ye n'i y'a ye nin fɛn ka ye min tɛ ka ɲɛɲini ne mɔgɔ bɛ o yɔrɔ de la a b'o bi walawala pour an ka se k'o faamu ko yɛrɛ ale ka kuma baabu yɛrɛ bɛ min na ne b'a fɛ ka o yɔrɔ basi de kɛ kosɛbɛ parce que o yɔrɔ in ne ka faamuyali fɛ o de la kosɛbɛ ka tɛmɛ émission tɔ ninnu kan quoi. D'accord. Parce que kuma yɛrɛ de diyara ye kosɛbɛ. D'accord, ok. N b'a fɔ kosɛbɛ. Merci beaucoup i ni ce. Ka foli da yɛrɛ la n b'a. Abakɔ i ni ce donc an bɛ nin kɛ mɔgɔ laban ye
sananga do kuma na monsieur Adra i kuma ta rom na kebe mu foni voilà professeur voilà kebe ko le 15 do ya signé et que accord ko anga parti do na signé le 15 ko fait le 20 comme on a bon le 15 on a signé ils étaient déjà d'accord avec l'accord. On a signé le 15 jours. Nous faisons ça, c'est nos secrétaires généraux. Nous nous faisons de représenter. Nous nous faisons. Nous avons signé le 15. Le 15. Nous avons plateforme. C'est un élément de demande le 15. De préciser. À chaque fois, je vois qu'un bébé flit, c'est ma mort de Clalagana ou comment sont à Borma. Quoi fait le 20 juin. On a le 20 juin. J'ai 2 minutes. Nous avons le 20 juin. Attends, il va finir de parler d'abord, il va venir, voilà, oui. Mais qu'on fait donc manquer l'accord là, ou bien qu'on fait donc manquer, qu'on a fait donc augmenter, non, parce que l'accord paraphera avant ou d'attitude. Accord paraphera. Parler d'avenant. Paraphera avant que nous avons mal signé. Donc vous qu'on sera là-bas. Mais peut-être faire un là. Bon, c'est pas à moi de penser à leur place, quoi. Ok, d'accord. Oui, professeur. D'accord, vas-y. D'accord, d'abord, il est pensé que, après je vais réagir. Koulibaly nous faut donc Boubacar Koulibaly Daouda Koulibaly donc on est malien une femme malien donc peut-être qu'il a position non mandat au tempo malien là au tempo il fait une position défense conviction de dos à qui renseigné quand était post sélectif là moi il n'a que député à sera là c'est pas mon problème il était post nominatif là ministériel je suis pas ministre je ne suis pas directeur n'est qu'association nous représenter ne devait avoir là quand il fait chaud ok donc ma que jamana kadini mais ni une conviction de mouvement sera ou amour ça sera passé ne mouvement bébé donné mo soumi donc aller ko black on a il doit beau que ne toque ok voilà maintenant bon sens bon, moi je pense qu'à l'air, peut-être que c'est lui qui n'a pas de bon sens parce que quelqu'un qui réfléchit ne dira pas que quelqu'un qui fait des analyses n'a pas de bon sens. Peut-être ma position, autant les arranger, ça c'est sa position que je respecte, il doit aussi respecter ma position. Maintenant, c'est qui fait un flaquant. Professeur et point de Foucault, Mali, accord, quand on a signé Algérie, on n'a pas soumis aux instances. Mais fait un flaquant. Malita, au manga mou choqué, mais Côte d'Ivoire dans Jamana, accord de Marcoussi, au Massé Malira là, Afrique, au Tarassin français. Processus. Mais aujourd'hui, il y a Côte d'Ivoire des personnes, en partie au accord de Marcoussi, il y a un peu en gros. Mali la bi, et les informations de Kalama, c'était structure trop fort. Loi de voter là, député Mayo. Au Canada malien, mais on va scandaliser parce qu'à un certain moment donné, il faut que, comme on dit, tout est politique. La politique, c'est d'atteindre un objectif. Mais c'est pas parce qu'à Maké, comme on voit Kalama, pour que nous bangata. Aujourd'hui là, si moi j'avais été dans la mission Qatar à signer 6 ans, c'était pas mon problème. À 6 ans, je travaille pour le gouvernement, j'étais dans un autre poste politique où je pouvais défendre, mais je n'ai pas cherché à aller. Nous refangons quoi. En gros, intelligence respectée. Parce que c'était une diversité. Il y avait des professeurs d'université, professeurs d'université, Barakalok, ambassadeurs, donc nous vraiment, pour moi, je suis légaliste, je respecte les engagements, l'État c'est une continuité. Donc on n'est qu'à motivation flanée. Et encore une fois, c'est pas parce que qui est accord défend ou bien défend qui est force de ou bien que malien là moi je lui take le dos aujourd'hui ni vote kara et moufo anga ni mali na bla est-ce que anga appliquer na appliquer o de masaka keo pourquoi voter son rakere o de mali pour le mieux o ma lutte mané ngate botoka maintenant me clamuna ka fo ngira na ka fe no blankuna accord de signer mamina on me ka fe no ngini mu de mankana ay fe no ke ka fo ko bo anga no faga dabla parce que guerre may an ñote. Donc, nous n'avons qu'à faire. C'est vrai, on a qu'à faire nos mains. On a appliquer parce que dès que nous avons consultation au fond, on a qu'à parce que l'accord qu'on a révisé. Nos révisions de coco, c'est bien qu'on a fait. Quand main, parce qu'il coûte du coup, le cours à ta cour. Mais, M. Bolé, il est à la tao.
u ko ko mɔgɔ y'u ɲininka ni i bɛ ka taara solution ɲuman b'a bolo ko t'anw ɲɛ sira la solution bɛ yen mais bien bɛ min mɔgɔw tɛ k'a fɔ n'a kun y'a dɔn i bɛ ka ti taa dɔw ti ko fɔ minnu y'a fɔ finalement a bɛ se ka fɔ ko réponse dir'u ma k'a fɔ ko minnu y'a fɔ n'a ka taa il faut qu'on ait une solution donc n bɛ tila mun na k'a fɔ bɛɛ mɛna an ka bila bɛɛ ŋaniya ye kelen maliyɛn tɛ yen ka tɛmɛ maliyɛn kan. i b'i ka kuma laban fɔ. n y'o de fɔ maliyɛn tɛ yen ka tɛmɛ maliyɛn kan accord n bɛna a fɛn fila fɔ n'i y'a mɛn élection kɛra ko coup d'état kɛra bi 2018 la accord de y'a to ni élection kɛra o donc n m'o fɔ élection kɛra Kidali o mais ni Kidali tun tɛ Mali ye o. Kidali résultat bɛ na cour constitutionnelle la Kebe ye présenté élection législative là mais est-ce que Bibi na ale yɛrɛ ko k'ale namara la k'ale namara la ko ale minnu gagnera Kati ko a namara la ale ninnu kan ka gagner bon maintenant ni nous parce que am se k'a fɔ bi fɛnɛ Kati aussi n'est pas réellement le peuple qui est exprimé non c'est qu'il y a une majorité qui peut être qualifiée ka dilan ka di mɔgɔ wɛrɛ ma donc nous bɛ se ka fɔ ale ye mun fɔ u bɛ se ka fɔ ale yɛrɛ ka Kati ma mais n t'o fɔ parce que n'i y'o fɔ o ye dugutigi kuma ye maintenant n bɛ tila mun na k'a fɔ bi na ne ye mun jateminɛ ne ye sigi awɔ n bɛ sigi o de fɔ ne ye sigi ni maliyɛn de ye n taara ekɔli la bon sens bɛ na n ye accord ta k'a lajɛ n ye minnu b'a fɔ k'a ma ɲi ka nin fɔ k'a fɔ parce que u bɛɛ bɛ k'a fɔ de a bɛ kɛ a bɛ nin kɛ mais ne y'a jateminɛ mun de kɛra accord in signé la a ye autorité mun fɔ n m'a ka kuma bɔ sɔnji la ko yɔrɔ dɔw la ko minnu nommé k'olu bɔra ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye a bɛ n bɛ mun fɔ an na k'a lakile i b'a mɔgɔ kun t'o yɔrɔ de la o de y'a to u ye mɔgɔ wɛrɛw sigi o de ye tiɲɛ ye mais an kana kumaw fɔ k'a jɛngɛ pour que ka se ka mɔgɔw futinɛ donc vraiment n bɛ dan o ma. ok bon d'accord professeur n bɛ kuma d'i ma et puis b'i ka kuma ka laban. merci Faransi kan to yen jamanaw bɛɛ kan to yen nous sommes un état an ye bamanankan na dɛ an ta y'an yɛrɛ ye an sago b'an yɛrɛ la gouvernement sago bɛ maliyɛn bɛɛ la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gouvernement maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gouvernement maliyɛn sago b'i la o ma se diɲɛ mɔgɔw ka wuli ka na témoignage kɛ accord ni gouvernement maliyɛn ni citoyen cɛ ne professeur ɲɔgɔnw tun taara nin signature la u ma hali ɲininka a bɛ min fɔ l'accord de Marcoussis n'a pas réglé le accord de Marcoussis ma se ka Côte d'Ivoire kɛlɛ ban il y a eu Ghana 1 Ghana 2 Ghana 3 u taara Nigeria ka taa Burkina de wulila ka taga kɛlɛ ban Marcoussis dɛsɛra l'ordonnance de sortie de crise a dɛsɛra a labanna cogo di nga filɛ u filɛ de ka na maliyɛn ivoirien ɲɛ na olu de y'u yɛrɛ ye olu de ta ye ɲɔgɔn ye olu de bɛ ba la u bɛ fa la o de filɛ ka Côte d'Ivoire jɔ bi an b'o de ɲini mun n'aw bɛ ban ka accord in an ka na n'a ye an ka fɛsɛfɛsɛ an yɛrɛ ka fɛn dilan accord tɛ plan international là et ko k'i bɛ droit international de kɛ mais c'est pas un accord quelle est la forme de l'accord accord in ye forme jumɛn ye quelle forme juridique c'est un accord international ou un accord national il peut répondre à ça kuma laban ka d'a ma n'i y'a ye kuma laban da dalen Sumano ka di n ye kojugu n bɛ nin ɲɔgɔn de ɲini n'i ye ɲɔgɔn tɔmɔ don o don wele n bɛ na an ka maliyɛnw bɔ fili la ne ye n da de depuis coup d'état kɛra don min bɛɛ bɛ ne dɔn n y'a fɔ ko coup d'état a y'a bila an ka bɛn an ka kuma depuis coup d'état kɛra fo kunun n ma kuma n ye n da de parce que kuma dɔw tɛ fɔ i ka mɔgɔw bila i ka chance di bɛɛ ma o de y'a to n ye n da de sinon mɔgɔ ma n wele mɔgɔ ma fɛn fɔ n ye mɔgɔ ma foyi fɔ n ye mais jamana filɛ ka se yɔrɔ min ma fo n ka wuli ka jɔ n bɛ min dɔn n k'a di n ka jamana ma wa ka ne mɔgɔ sugu rencontré a ka di n ye parce que min bɛ mun b'a fɔ décentralisation ni régionalisation tɛ kelen ye France yi b'a ma De Gaulle a démissionné en 1969 lors de l'échec concernant la régionalisation en France. De Gaulle est pendant Black a démissionné parce qu'il voulait la régionalisation et le départ du Sénat. D'accord. Aw bɛ fɛn min fili mun na aw bɛ n'o di anw ma. D'accord. Ok. N bɛ min f'i ye bɔ kelen. Voilà au moins. Accord ma se ka foyi ɲɛnabɔ. Accord yɛrɛ tɛ. Ok. Droit sera la. Accord tɛ. Ok. Merci beaucoup. An ka sigi. Anw de bɛ fa la. An bɛ ba la. Diversité min bɛ Mali kɔnɔ.
do jeli do finne wodi anga fangai anga namba nyogona anga nyogomine ni kelebe yorobe me bebe sigide ka kuma ka ben Espagne ya attaqué mogo ya régionalisation ke bala ukrai ate Italie ta kalama mais comme il tente molo sinon be do de brecha moi histoire tamba faille comment la régionalisation est venue en Italie. OK, merci beaucoup. Mais malheureusement à quoi les relations internationales que a faille kaka kalani ke haliti. D'accord, merci beaucoup Eniche. Prévé kumaga laba ibi kuma dabi kumaga laba bibolo bon ne ga tugu ye kuma chama fo région du nord là munun be nolu ka tian ni beye ote marfa be mo damadoni munun bolo de il faut qu'on soit très clair là-dessus ne signature ko kuma fo 15 mai ni 20 juin c'est vrai plateforme ni do intekele c'est ma tekele abi signé wati na parce que benika groupe de tondo mais ne ma fongo accord in parafilin ko fere yele makla ka do ala de ça je n'ai pas dit. Mais c'est bien frère de Clara qui a fait tout ou de Kera Sema qui a chantage pour qu'elle ait signé le 20 juin. Il y a que là, au du côté. Souvent, entre différences que MA ni Sema ni Tuna. Parce que est MA plateforme. Mais comment là, on devait c'est bien frère que on ni Sema ni Aïe donc décembre 2020, même janvier 2020, on va faire même caddie distribution de la justice au Beno Beka. Bon mogo munuka mirina oye ni tera région ta ka kalfa olula bu na to reke doni élection minake billahi ni to ko Pierre wal may to Etienne ou te songi ta kata élection là donc maliko bemi d'accord il faut qu'on soit clair là-dessus parce que réalité mimbe non ambe ba réalité ambo rodo là autorité intermédiaire blala autorité intermédiaire à Kidal mante tien fo nyoé il y a des gens qui ont été élus à Kidal ils étaient même maires adjoints parce qu'ils étaient pro Mali ou you gain ou deux bébés makoya ou deux bébés makoya te fait que de trois fontaines nan digna ma fiena donc akana mana biri mo nyala quoi vraiment il faut qu'on tient fo malien nango ante accord ko la ko ringa fli parce que jamana halaki seven frade do nous te se ka fanye binana parce que nous digi dal me fait un record nous digi dal me quoi business ou quoi il a fait Nations Unies ka rapport ou ba ira tukumina donc basiki ka sabati o mandi nous yo parce que pour que narcotrafiquant on se ka fanya que ni pe ni ben o tsika ben donc nous fana ka berde bola lu ka deal de bola c'est pourquoi souvent on nous be bo kelena parce que nous mo demande ne re bolo bi o le ni yad nous mais fin chamana no sema parce que yad ni forme ali jesim ko ni forme là be bolo be an benye bu be bolo jalao ale re ka nga fo bi tele la beyna yad be yere réclamer gulumna no ansardine are kan se ka fo ale minu jera ka tima nu bolo no ke seben fura la na le re bolo no te na ka nyemo bolo no redo ka fo o ansardine mini yadi yere yala no lu yemo teke ka bi mo ka oni baninka ansar tekele o mi fana be dogotro so joni fengo jola peut-être na bora ale dabi mo ye clarification chama soro mais ale mi jenyo yo shu kon la dibila na bora ale da o fana be se ka misala dumaye OK d'accord fo la robina oui, professeur de comment il faut en bas de mal d'incliner en gars de dakelen fait en gars de dakelen fait Gelea be zone chamana dans la région de Haïm ne be boyeni mais Gelea bas de be mais en parant mon be jamana kokan wallahi oui investissement minko ma jamana kono mais on y milliards fait blakata dans les régions du nord dunia be bafui on y bâtiment mon joy quelque chose mon blay ka docteur ni kalanfa mon blakata dunia muguta ko beti ko lu begben ok madame c'est quand si dongo ko lu la jetuguni OK donc me bokoro fo la là anga do dakle fait un peu un but une fois anga jamana anga publica jo d'accord monsieur Aydra Bedo Kulibila kumaga laban Ambadi Ema voilà donc maintenant la question de poser quoi est-ce que Chia do be qu'est-ce que vous savez attaquer nord la mairie ou bien fendo avec que al erena il devait transférer 600 tu un exemple do di ma Taoudeni nous nos communautés beaucoup d'entre eux étaient à Tombouctou si ça bébé de transfert que ganda Taoudeni au cas où niveau type n'a que dans l'avenir ou al jara na jaba est transféré il vient à y présenter ambi demi bekai non il a non monsieur apparemment là à coutume qui tromper donné moi je suis plus Bamako que toi c'est pas que ne mais regarde mais incam nere nguluna tu es malien oui
wolola ya n kɔrɔbayara yan i y'a faamu wa ne bɛ taa yen mission de la dɔrɔn ka segin ka na i y'a faamu moi je suis le chargé de communication de la plateforme mais foyi tɛ se ka ne bɔ maliya la o donc mɔgɔ si kana mɔgɔ si fili o canal kɔnɔ ko jara tɛ se ka kɛ yen fɛ i b'i transfert kɛ comme tout citoyen malien i bɛ taa i bɛ voter comme tout le monde i bɛ fɛ ka kɛ parti candidat i bɛ k'a ye mɔgɔw kana ɲɔgɔn fili o domaine ninnu na an ka tɔwdeni sisan il y a beaucoup de communautés touareg qui ont transféré ils sont là-bas mɔgɔw tun b'a fɔ ko surakaw kelen de ta don u bɛ ka na donc on interdit à personne de venir donc je crois que Mali kelen de don an bɛɛ ye kelen de je suis d'accord sur ça an bɛɛ ye malien de donc n bolo an bɛ bɛn mun kan o yɛrɛ ka bon ni nin ye i y'a faamu wa n'an sera ka bɛn mun kan o ka bon ni nin ye an bɛ k'a ɲini marifa ka bɔ mɔgɔw bolo kɔnɔ don qu'on ne nous impose pas DDR filɛ nin an bɛ fɛ DDR ka avancer a ka accélérer joona marifa ka minɛ ka bɔ bɛɛ bolo sécurité ka na i y'a ye i tɛ taa Kidal lafiya la insécurité dɔ de bɛ yen o tɛ e ne nɔ ye o tɛ anw ka mouvement si nɔ ye o hali ni minnu bɛ yen i yɛrɛ ɲɛna ko terroristes bɛ yen an de y'u bila yan ils étaient là-bas depuis le 2002 u bɛ terrain kan yen nɔ mɔgɔ si m'u combattu depuis o temps na su fɛ u bɛ nin ye tile fɛ u bɛ nin ye o bɛɛ ye ko wɛrɛ de minnu dɔnnen don n'a ye munna o tɛ minɛ trêve b'i bolo ka ɲɛsin mun ma i bɛ ka Nations Unies min fɔ Nations Unies u y'u ka accusation de kɛ o maa ye an ka responsable minnu accusera la ils ont demandé de mettre des preuves sur la table u ka expert minnu ye ana fɛn rapport yɛrɛ kɛ a si sen ma se yan a bɛnna ni coronavirus wagati mɔgɔ si ma na yan u nana récemment de dɛ on tɔgɔ de f'i ye ça c'est récemment sinon rapport bɔra wagati min o y'a sɔrɔ u tɛ yan o u ye rapport bila ka na yan wagati min est-ce que u tun bɛ yan u tilala ka na de e bɛ se k'i ka rapport kɛ ne kan ne bɛ ka yala Bamakɔ yan nɔ quartier kɔnɔ e bɛ k'i ka rapport kɛ e ye ne ye ni mun ye d'accord, ok. D'accord, vraiment, d'accord, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ bi vraiment an bɛ Ala tanu kosɛbɛ sabula fɛn caman tun bɛ yen an tun tɛ mun kalama voilà vraiment filɛbagaw vraiment o nisɔndiyara Monsieur Cheikh Oumar Soumano Baromètre, vraiment merci beaucoup. N'a eu volé trop problème là, et bien à Kenega. Merci. Ma flana Ibrahima Kébé, vraiment merci beaucoup. Baby Kachesri do, voilà Baby Kachesri do, parce que kola, ya fam. Merci. Ma semana Monsieur Moulay Adra, ni chien folé, vraiment malatina dans le drama. Donc dona natana mena volé blaima. Voilà ce qui n'a clément. Vraiment merci beaucoup. Professeur Sissoko a kɛra fama ye mais sisan vraiment kɛnɛ dayɛlɛ la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an tɛ wuli n'an ma ni mɔgɔ min jɛnna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ taa Bangoni kɔnɔ k'an ka directeur général ye k'a fo Ousmane Sowore n'an y'ale fo an bɛ président Samba Kulubali an b'ale fo yen ka direction fɛn o fɛn bɛ yen Bangoni kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛna Moribabugu responsable technique Bouya Kulubali an b'a fo Mohamed Keita an b'a fo Adama Saliya Kulubali an b'ale fo Jabate b'ale kɛrɛfɛ an bɛ t'o la dɔrɔn ka taa régie la Chaga Kulubali Aboubacar Traoré NB Didi Bokoum an ma ɲini an ka rédacteur en chef ko mun ye Musa Fonbaye an b'ale fo n'an bɔra dɔrɔn an bɛ segin ka na an ka gardien garde nationale an b'olu fana fo duguma ye chauffeur an ma ɲini a kɔ k'a sɔrɔ ka Amsadi yɛrɛ gardiw o bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifula baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara an b'a fo depuis Tamani bon an bɛ profiter k'an ba yɛrɛ fo mun ye Assa Sɛnbara Sotiba Asi kɔnɔ ani Dramane Traoré Banama place la k'a bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup a k'an bɛn dimanche prochain merci.